Alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqada zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Billahi tallahi, nin ye dalilu ye. Ni i bɛ fɛ k'a ni dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la, n'i bɛ fɛ k'a n'o baara dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la, ka dugukolo sama, ka dugukolo cɛci, i mago bɛ fɛn min na k'a bɔ a kɔnɔ, ka kabakolo yigiyigi, i bɛ fɛ ka mɛlɛkɛw bila i ka baara la, ka jinɛw bila i ka baara la, ka adamadenw bila i ka baara la, i bɛ min fɔ Ala ye, Ala ka sɔn. N m'a fɔ Ala t'i lajarabi dɛ. I tɛ Ala, i tɛ Ala ye, i tɛ Ala den ye. Maa ma bɔ Ala la, maa tɛ bɔ Ala la. Ala bɛ bɛɛ lajarabi k'i ka jɔnya degré yira la, mais Ala ka sɔn i bolo, i k'a fɔ a ka kɛ. Walahi bilahi, i bɛ kɔlɔsi minɛ k'i sigi: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyul azim, siɲɛ 99. N y'a ɲini fɛ Ala kosɔn, n'i kamana gana, i b'i sigi ka nin siɲɛ 99 kɛ, mais i b'a sɔrɔ i ɲɛ tugulen don. Siɲɛ 99 na, i b'i ɲɛ yɛlɛ. N'i y'i ɲɛ yɛlɛ, Ala b'o ko kɛ. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyul azim. I b'a kɛ tuma min na, i ɲɛ tugu, i k'a kɛ. Atulayi ko ten, Atulayi ko ten. Ala y'a dɔnni di ne ma, o de ka jugu dugukolo dalu bɛɛ. An bɛ kuma o kuma fɔ, kuma min ka girin kuma bɛɛ ye, a ka bon kuma bɛɛ ye, a ka di Ala ye kuma bɛɛ ye, Ala sɔnnen don a ma kuma bɛɛ ye, o de ye nin kumakan ye: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. I ni alam nashrah bɛ taa cogo di? Nin bɛ taa di tile 14 sujudu 70, tile 14 sujudi 70, alam nashrah. N'i bɛ fɛ ka don a badingɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ nasi tɛ, sɛbɛn tɛ, foyi tɛ, kana nasi mu o to yen, kana nasi ko o to yen, yiri to yen, sɛbɛn to yen, nka i ta i yɛrɛ ye kɔni, i ye silamɛ ye ko i bɛ farida seli. Ɔ, Ayatollah bɛna dalilu d'i ma alam nashrah k'a kɛ. Ne yɛrɛ b'a kɛ cogo min na, n b'o f'i ye. N y'a kɛ cogo min na, n b'o f'i ye. N bɛ k'a kɛ cogo min na bi, n bɛ tila k'o f'i ye. Alam nashrah, n'i ye masala, n'i ye fajiri seli sisan, n'i ko assalamu alaikum, i ka subhanallahi bakiyatu salihai o wurudi, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, allahu akbar 33. I tilalen k'o la sisan, i sigilen b'i sigi, i b'a fɔ alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. I b'a kala fo siɲɛ 7. Ni siɲɛ 7 dafara, i bɛ t'i ten turu duguma. I ten turulen duguma, i b'a fɔ subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyu al azim. A siɲɛ kelen kalan. N'i tɛmɛna siɲɛ kelen kan, i b'a kɛ siɲɛ 9. N'i tɛmɛna siɲɛ kelen kan, i b'a kɛ siɲɛ 9. N'i tilala o la sisan, ka n'i ten wuli dɛ. Ala, ne mago bɛ muso furu de la, n ka muso sɔrɔ. Ala, ne muso ye kafiri de ye, n bɛ fɛ i k'a kɛ silamɛ. Ala, ne cɛ ye nin de ye, n bɛ fɛ i k'a kɛ tan. Ala, walima du tɛ ne bolo, i ka du di ne ma. Ala, mobili tɛ ne bolo, i ka mobili di ne ma. Kan'i bila kuma wɛrɛ la dɛ, a fɔ tan. Walahi, wuli dɛ, i k'i ɲɛda salen, i ka t'i ka ci fɛ. Mais tile 14 don, a bɛ bɛn sujudu 70 ma. Nin ye hakika ye. Ala ye dɔnniw di ne ma, ne ye dɔnniw kɔrɔbɔ alam nashrah la. Mais ne ye dɔnni minnu kɔrɔbɔ alam nashrah la, min kɛra n'a kɛra, n y'a laɲini ko cɔyi cogo min na, nin y'o dɔ ye, nin y'o dɔ ye, nin y'o dɔ ye. Nasi t'a la, sɛbɛn t'a la, si ka nafila seli t'a la. Bali i ka seli farida o farida kɔfɛ, n'i y'a kɛ fajiri kɔfɛ, ni seli fana sera, i bɛ segin a kan. Ni lazara sera, i bɛ segin a kan. Ni fitiri sera, i bɛ segin a kan. Ni safo sera, i bɛ segin a kan. I bɛ tile 14 k'a la. Mɔgɔ minnu ka seli ye en gros ye, n'i nana i ka seli kɛ yɔrɔ, an balima ninnu fɛn na, wala en gros k'a fara fara ɲɔgɔn kan, n'u taara sugu la ka na, babi yɛrɛ b'a la, n'u taara u yɛrɛ sɔrɔ daba naani in kɔnɔ, ho ha ho la kaban. Ɔ kumana, n'u nana, u bɛna fitiri ni safo ni fɛn, u bɛna a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. N'i ye seli min da seli tuma min na, i b'o ta tugu a la ka sɔrɔ ka wuli k'i ka en gros dɔ in seli. Mais k'a fɔ k'i bɛ en gros bɛɛ seli ka sɔrɔ ka n'a kɛ, a tɛ kɛ ten dɛ. N'i ye min salamu bila, i b'o ta kɛ. Nin ye tiɲɛ ye, a bɛ bɛn tile 14 ma, sujudi 70. Walahi, alam nashrah ye tiɲɛ ye. Walahi, n'i ye alam nashrah, a kɔrɔ ye jumɛn ye, i b'a dɔn wa? I bɛ alam nashrah 7 min kɛ, sankolo 7, i b'a bɛɛ dayɛlɛ, kɔndɛkɛ don, hɛrɛ kɔndɛkɛ. I bɛ alam nashrah 7 min kɛ, a bɛ sayo. Ala kira ye miftahu de ye quoi. Ala, ala kosɛbɛ ka don Ala ka hadratul ilahiya, Ala ka hadra kɔnɔ, i y'a faamu wa? Ala ka dugominɛ kɔnɔ, Ala ka hijabu kɔnɔ, Ala ka sɔn kɔnɔ, Ala ka dɛmɛ kɔnɔ, ka don o kɔnɔ. Tile min b'o la dɛ, o de ye alifatilima gulika ye. O alifatilima gulika dɛ, o de ye Seyidina Muhamadu ye. O Seyidina Muhamadu dɛ, Ala ma foyi bila kuranɛ kɔnɔ, kuranɛ sɔlatu la komi alam nasiraha. O de ye alam nasiraha ye. O tuma na, n'i y'a kala siɲɛ 7, a bɛ i n'a fɔ e ye sankolo da 7 yɛlɛ. N'i y'a kala siɲɛ 7, a bɛ i n'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ e ye ko 7 kɛ. Dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ, Ala y'olu gosi ka bɔ yen, olu taara ka bɔ yen, olu jɔsira. N'i y'a kala siɲɛ 7, n bangena ntɛnɛn o, n bangena kari o, n bang non, siɲɛ 7 ye ka dayɛlɛ. O tuma na, n'i ye dayɛlɛ sisan, ni minisiri ka dayɛlɛ sisan, i bɛna se jɛni ma, président. Ah, o tuma na, Ala Ala de ko ko kuma min ka d'ale ye, e tɛna ale ye n'i ɲɛ ye, i bɛna a ye n'i hakili de ye. I y'a faamu wa? O mana ko kuma min ka d'ale ye kuma bɛɛ ye, k'o de ye subhanallah, saniya bɛ Ala ye, walhamdulilayi, tanu bɛ Ala ye. N bɛ Ala tanu ka d'a kan Ala ye n kɛ adamaden. Baganw sigilen filɛ, sosow la, u bɛ kɛnɛma ye, ah, kɔnɔw bɛ fiɲɛ na, baw bɛ fiɲɛ na. Alihamdulilayi, ne bɛ Ala tanu, Ala ye ne kɛ datigi ye, n bɛ se ka kuma. Alihamdulilayi, n bɛ Ala tanu, Ala ye n kɛ ɲɛtigi ye. Alihamdulilayi, n bɛ Ala tanu, Ala ye fiɲɛ di yan, n b'a sama. Alihamdulilayi, n bɛ mɛnni kɛ. Maa tɛ se ka ban Ala tanu na. Alihamdulilayi, o n'i ko subahanallahi, ko saniya b'a ye, alihamdulilayi wa tanu b'a ye. I y'a faamu? Subhanallahi walhamdulilayi wala ilaha illallahu. E wa tigi wɛrɛ tɛ ne Ala tɛ dɛ. Boli tɛ ne tigi ye, nangoloko tɛ ne tigi ye, kɔmɔ tɛ ne tigi ye, jo tɛ ne tigi ye, tanba ko tɛ, bɔrɛ janko tɛ, foyi. La ilaha illallah, Allahu akbar. Wa Ala ye de ka bon koyi. U ko faama ka bon, a ka bon dɛ. A b'a ka biro kɔnɔ, a ka bon, nka a ka biro kɔfɛla, a t'o ɲɛdɔn. Fɛn min bɛ yen, a t'o dɔn. Garidiw bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ a kama, a t'a dɔn. Faama mana bonya cogo o cogo, a ka garidiw ka fɛɛrɛ, a t'o dɔn. Dɔnnibaa mana bonya cogo o cogo, dɔnnibaa, i ka kalandenw ka fɛɛrɛ, i t'a dɔn. I y'a faamu? Allahu akbar, Ala dɔrɔn de ka bon. Sankolo ka bon, Allahu akbar, Ala dɔrɔn de ka bon, parce que Ala de ye sankolo kɛ. I y'a faamu? La hawla, se t'an ye. Ee ne Ala, ne tɛ turulen filɛ ye. La hawla, se tɛ ye, wala quwwata, wa fanga t'an na. An b'an sen tali min k'a da e Ala ka diɲɛ don, ni n'a y'i diya ɛri min na dɔrɔn, an bɛ sa sur place, an tɛ se ka foyi kɛ, an bɛ yɔrɔ wɛrɛ ka bila duguma. Wala quwwata, fanga t'an na, illa billahi, fo n'a kɛra e Ala ye. Aliyu, e de ye masa kɔrɔtalen ye, anw de ye masa jigin, anw de ye jɔn jiginni ye. Aliyu, a fɔra ko fɛn o fɛn kɔrɔtalen don, e de y'o bɛɛ kɔrɔta. Al azim, e de ye belebele ye. A karamɔgɔkɛ, kuma min ka di Ala ye kuma bɛɛ ye, o de ye nin ye: subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ye nin kɛ. Minnu b'a fɔ an tɛ se ka nasi sɔrɔ, an tɛ se ka nasi sɔrɔ, n'o tɛ nasi taw bɛ yen ka garisɛgɛ ka a d'i ma, ka garisɛgɛ d'i ma f'u ka nkalon tigɛ k'i bɛ dɔrɔgu ko affaire la. Yɔrɔ ni kɛ filɛ filɛ don, ni commerçant kɛra waritigi ye, u b'a k'o bɛ dɔrɔgu affaire la. Mori n'o kɛra waritigi ye, ko wakulani b'o bolo. Wakulani ni barika ba yɛrɛ da ye, ne ka Ala to yen ka taa wakulɔ wele. Wakulɔ si den bɛɛ a bɛ ne bɔ. N ko ne ye adamaden de ye, ne ye adamaden, ne ka tigɛ n yɛrɛ la ka taa wakulɔ wele. N b'a wele mun na? Ne bɛ taa min ɲini wɔkulɔ fɛ, Ala y'o di ne ma, n bɛ wɔkulɔ wele mun na? Mais n'i kɛra waritigi anw fɛ yan dɔrɔn, an ka nin yɔrɔ ninnu kɔnɔ yan, n'i kɛra karamɔgɔ ye, ko wɔkulɔ b'a bolo. Bilahi, hali don ko dɔnnibaa dɔ bɛ ka ne wele, karamɔgɔ don o la, k'ale mago bɛ san miuru la. N ko a t'a kalama, n kale n'ale kuranɛ na, ayatula ayatula, san miuru tɛ ne bolo. Bilahi, san miuru tɛ ne bolo. N ko san miuru bɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo kuma dɔ la k'a sɔrɔ i t'a dɔn, parce que n'o y'a sɔrɔ i bɛ kawatumu ninnu baara, a bɛ se ka kɛ san miuru hindiw donnen don i ka kawatumu kɔnɔ, i t'a dɔn. N ko ne yɛrɛ yɛrɛ ye ne o kawatumu de tɛ ne bolo, ko ne bɛ nimoro don min kɔnɔ, i y'a mɛn, a nimoro dafalen don walima a dafa dɛ, o kawatumu qualité tɛ ne bolo. A bɛ se ka kɛ kolojan dɔ b'i bolo ni san miuru tɔgɔ don b'a la, kolojan tɛ n bolo. Kuranɛ, Ala tɔgɔ jɛ ani ne mamuso ka kilisi, a banna. Wa n'i ye Ala wele ni subahanallahi yɛrɛ, Ala yɛrɛ de bɛ sɔn. Ala ka sɔn an bolo, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka Mamadu, an bɛ bi alamina saraha, an b'a jɔ nin na, an b'a ladali, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Min minnu fɔ a ye, dalilu ninnu, dalilu ye tiɲɛ ye, mais fɛn fila de bɛ dalilu kɛ, fɛn fila, fɛn fila n'o bɔra a la, foyi tɛ dalilu. A fɔlɔ ye min ye, dalilu kɛbaa ka da la ko dalilu yɛrɛ ye tiɲɛ ye. A filanan, o ye barika ye. A banna koyi. Ni nin fila de don, n'o tɛ mɔri, n'i ye mɔri dɔw ka kawatun bɔ k'a to yan, an tɛ kuso in kɔnɔ yan. N'i y'u ka kitabu bɔ k'a to yan, an tɛ fɛn yan. Mais o tɛ barika ka k'i la, ani bɛ min dɔn, a ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ don, i da m'a la. Walahi, maa caman min ne ka dalilu ta, o dan t'a la. U b'a fɔ de k'u bɛna essayer dalilu. Essayer tɛ ne fɛ, a kɛ de bɛ ne fɛ. A essayer kɔrɔ ye dan t'a la, n bɛna lajɛ n'a bɛnna sababa ma. O tɛ yan, Ala sababa, n'a bɛnna sababa ma, safa o ye fɛn min tɛ Ala weleli ye, i bɛ fɔ o kɔ. Nka Ala weleli, maa tɛ fɔ Ala kɔ. E yɛrɛ ko fila dɔrɔn, barika ka k'i la walima i ka da ko la. An b'a ladeli, Ala k'an bɛ sɔn, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Barika ko barika ye jumɛn de ye? Wala barika ye Ala ka dɛmɛ de ye, mais ale de tɛ sɔrɔ f'i ka ko dɔ kɛ. Barika, barika ye arabukan de ye, a kɔrɔ ye Ala ka dɛmɛ, mais Ala ka dɛmɛ in de tɛ d'e ma f'i ka fɛn dɔ bɔ a nɔ na. Misaliya la, barika bɛ se ka sɔrɔ n'i y'i fa bonya, walima n'i y'i ba bonya, walima i ni mansa ɲɔgɔn dɔ bonya, walima i ka adamaden dɔ bonya, hali n'o t'i fa ye, n'o t'i ba ye. Ne ma, ne tɛ tile k'a fɔ a ye, ne ko ne tɛ se k'a fɔ n fa barika bɛ n na, parce que ne fa bɛ balo la. Maa o maa fa bɛ balo la, kana fɔ k'i ye fa barikatigi ye dɛ, i tɛ s'a kɔrɔ. Ba barika, i tɛ s'a kɔrɔ. N'o fatura, i bɛ se ka kuma. N ko mais n kalen na alikuranɛ na, ne mamuso barika bɛ ne na, parce que fɛn min ka di ne mamuso ye, ne y'a k'a ye. O de la, ni ne y'a ka kilisiw kɛ dɔrɔn, Ala bɛ sɔn, a bɛ kɛ. Ne mamuso n ka d'a ye, a ka di n ye, o dama tɛ dɛ, ne yɛrɛ de y'a barika ɲini, ne y'a barika ɲini hali ka taa dan a b'a ka saya bana na. A ko bɔgɔso dɔ filɛ nin ye, n bɛ fɛ a ka tɔli d'a la. Bilahi, ne taara a kɛ so ye, a so ɲɔgɔnna tɛ an ka dugu la, maa bolo an ka dugu la. A bɛ se ka kɛ dunan wɛrɛ bolo an ka dugu dafɛla fɛ, mais an ka dugu la a tɛ yen. A bɛɛ kun ye a barika ɲinini. Tɔli da nin bɔgɔso in na, n taara o bɔgɔso in yɛrɛ de ci k'a bɔgɔ cɛ ka bɔ yen. So min ɲɔgɔnna tɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna bolo ye dɛ, a ko k'a jɔ k'a di min ma, a ɲɔgɔnna t'o bolo. N taara o de jɔ k'a baara ban k'a d'a ma. Barika de bɛ ɲini ten. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ la, i y'a faamu wa, ko dafɛn bɛɛ, ala ye dafɛn bɛɛ yira ala kira la, dafɛn bɛɛ sɔnna ala kira ye fo fɛn kelen. A fɛn kelen jɔn bɛ kɔfɛ. Ala kira ye ala ɲininka ko ala, nin ye fɛn jumɛn ye? Ala ko gɛrɛ a la. Komi sanayɛlɛ ko sɔsɔli b'a la, a sugona walima a ma sugo, a kɛra sugo ye sa, a kɛra ɲɛnamaya ye sa, mais fɛn kelen kɔni ma sɔn ka gɛrɛ a la. A ye ala ɲininka ko fɛn kelen ye jumɛn ye? Ala ko gɛrɛ a la. Ala kira bɛ taa pili, a b'i sɔrɔ ka taa. Ala kira bɛ taa, a b'i sɔrɔ ka taa. Ala ye ala kira ye ala ɲininka ko yala mun de don? Parce que n bɛ ka gɛrɛ a la. Ayi, ala ko a tɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn. Ala ko, ala kira ko n bɛ fɛ i ka n ladɔnniya o la. A ko nin ni ala ka dɛmɛ de. Arabu de b'a fɔ barika. Ni ala ka dɛmɛ tɛ nin maa si la, f'i ka ko dɔ kɛ. K'a fɔ o da tɛ barika sɔrɔ. N den nin ko ka di n ye, n bɛ barika don a la, nkalon don. Hali ni komadi fa ye, n'i fa ka bilahi, n'i y'a ta, ala bɛ barika don i la. Sinon o le kɛ i hakili to a la, den o den bɛna faso yɛrɛ ta, o de ka ko ka gɛlɛn mansaw bolo. Min ko ka d'u ye, n'u bɛ k'o ta yɛgɛbɛ yɛgɛbɛ dɛ, o de bɛ tila k'a sen da u kun. O tɛ foyi ɲɛ u ye. Barika ye dɔrɔn n'i bɛ ko o ko kɛ, e m'a ye dɔw bɛ tila ka ne wele ko Atulayi, ko bɔn n bɛ nin ka dalilu in b'a kɛ, n b'a fɔ walayi ne jɛnnen don aw ma k'a di. Bilahi, dɔw b'a fɔ ayi, an bɛ fɛ k'a barika ɲini, ko o y'i seko ye, mais ne jɛnnen don i ma, yamaruya b'i bolo a kɛ. N'a fɔra barika dɔrɔn, arabukan don. Barika de kɔrɔ ye bamanankan la ko ala ka dɛmɛ. Wa ala ka dɛmɛ de tɛ sɔrɔ f'i ka ko dɔ de kɛ. Wala n'i ye ko dɔ kɛ de, ala bɛ sɔn. Barika siri dɛ silamɛya la dɛ. Kafiri b'a fa bonya, a b'i ta tugu silamɛw la a sigiyɔrɔ la yen. Ni fa bonyani, ala b'a dɛmɛ. Ala, ala k'a bɛ sababa ma, ala ka hɛrɛ kan ye, ala ka laban ɲuman d'an ma ala kira kosɔn. An bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara, sijan ni kɛnɛya laban ɲuman ala k'a d'a ma, ala ka bonya k'a ye ya rabbi, an n'a ka denmisɛnw ya rabbi, ala k'an bɛɛ kisi. An karamɔgɔ Serifu Ahmed Tijani Hayidara a n'a dɔgɔninw ya rabbi, dɛmɛ ani bonya ani karama ani daraja ani kisi ni tanga ani barika ye ala ta ye, ala ka d'an n'u ma, ala k'an n'u kanda, ala k'an n'u dɛmɛ. An yɛrɛ minnu sigilen bɛ yan, y'a ɲini ala fɛ, garisɛgɛ ɲuman ala k'a d'an ma, dawula ala k'a d'an ma, sɔrɔ ala k'a d'an ma, gɛrɛgɛrɛ b'a ma ko ala k'an kisi a ma, ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma, ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma, ala ko k'a k'ale kosɔn, ala ko k'ala kira kosɔn. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na qadrak wa lisanaka dhahra wa fa'ala wa asra fa inna wa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin.